J'ai écouté avec beaucoup d'intérêt son éminence le professeur Sall. Ne ye karamɔgɔ dɔnikɛlaba Sall ne a ka kumaw lamɛn ni nafaba ye. Qui m'a toujours impressionné chaque fois que je l'écoute. Tuma tuma ne bɛ professeur Sall lamɛn a ka kumaw u bɛ diya ne ye kosɛbɛ a bɛ taa Njimi sira fɛ. J'ai toujours quelque chose à retenir. Tuma bɛɛ lajɛlen na n'a kumana fɛn dɔ bɛ yen min bɛ to ne kɔnɔ a ka kumaw na. J'ai écouté aussi Madame la ministre. N ye ministremuso in fana ka kumaw lamɛn. Je m'excuse vraiment de parler de cette façon. N bɛ hakotini kɛ aw fɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ka kuma nin cogo in na tan. C'est un peu sceptique. Ne bɛ filan kɔnɔna na dɔɔnin. Bien que je suis un homme de nature très optimiste. Hali k'a sɔrɔ ne ye mɔgɔ ye n yɛrɛ lihala fɛ n ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni a bɛ da kow la k'u bɛ ɲɛ. Mais je suis un peu sceptique. Nka tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ filan na dɔɔnin. Quand j'entends aujourd'hui na ne bɛ a mɛn bi ko qu'on parle d'autonomie, ko ka se i yɛrɛ kɔrɔ ni da bɛ don o kuma ninnu na. De penser des institutions qui vont être là, qui vont se débarrasser de tout. Ka miiri k'a fɔ ko fanga bonda dɔw bɛna kɛ yan fɛ olu bɛna ka na u sen bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na. Je crois que nous sommes aujourd'hui à une époque où toutes ces institutions et tout ce qu'on a pensé comme doctrine. N b'a miiri k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi o fanga bonda o fɛn filɛ nin ye fo kana se hakilinaba fɛn de bɛ yen n'o bɛ dannatigɛli kɛ diɲɛ tagabolow la. Pour améliorer la vie humaine sur terre. Ni olu bɛ ka sababu ye ka na ni lafiya ye adamadenya ɲɛnamaya kɔnɔ dugukolo kan. Et en train de montrer ses limites. O tagabolo ninnu bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ bɛ k'u ka danw jira. Nous sommes donc face à une impasse totale dans ce monde-là aujourd'hui. An bɛ diɲɛ min kɔnɔna na bi an bɛ bisibasa dafalen yɛrɛ de kɔnɔ. Si nous pensons que, encore une fois, nous pouvons penser. Ni an b'a miiri k'a fɔ hali bi an bɛ taa ɲɛfɛ ka miiri ka hakili jagabɔ ka miiri. Des choses autonomes, nous allons retourner certainement à la case de départ. Ka miiri kow la ko minnu ni olu bɛ sen yɛrɛ kɔrɔ ka o kofɔ an laban ko in daminɛna yɔrɔ min na an bɛna segin yen de ma. Parce que nous l'avons pensé, mais je pense réellement aujourd'hui que ka da kan an miirila o de cogo la nka ne kɔni dalen bɛ a la n hakili bɛ a la bi tiɲɛ yɛrɛ la ko tout est arrêté, tout est primé. Ko fɛn bɛɛ lajɛlen de jɔlen don dankarilen don fɛn bɛɛ lajɛlen na. On est à la fin de tout cela. An bɛ o kow bɛɛ lajɛlen de dan na. Aujourd'hui, le socialisme, le capitalisme, le libéralisme, tout ce qu'on a pensé. An bɛ don min na i n'a fɔ bi sɔrɔ ni fanga forobayali ka na se manankunya ma ni ka diɲɛ dayɛlɛ nafolobatigiw ye. An miirila fɛn o fɛn na. A atteint ses limites. Bi olu bɛɛ lajɛlen ye u dan jira u bɛɛ lajɛlen selen don u dan na. Pour cela, les gens sont en train de faire un retour vers la religion. Ka da o de kan mɔgɔw bɛ ka segin bi ka na dinako de ma. Pas seulement la religion musulmane ou chrétienne, les religions de façon générale. N kan tɛ dɔrɔn silamɛya dina walima chrétienya dina ma. Bakurubaya la n kan bɛ dinako de ma. Parce que tout cela est arrêté aujourd'hui. Ka da kan fɛn bɛɛ lajɛlen jɔlen don bi. Et nous sommes, le monde est dans l'impasse. Wa bi fana diɲɛ bɛ bisibasa de kɔnɔna na. Je crois que le professeur, brillant professeur, lui et les autres de l'Afrique doivent encore repenser. N b'a miiri k'a fɔ ko an ka maaba an ka maa kalannenba ka fara farafinna maa kalannenbaw kan olu ka kan k'u sigi hali bi k'u hakili jagabɔ ka miiri. Pour voir, parce que je pense réellement que toutes ces doctrines aujourd'hui ont montré la limite. Walsa u k'a lajɛ ka da kan ne ka jate la nin tagabolo minnu filɛ nin n'olu bɛ dannatigɛli kɛ diɲɛ kɛcogo la olu bɛɛ lajɛlen ye u dan jira. C'est pour cela que le monde se retrouve dans une situation où ka da o de kan diɲɛ bɛ a yɛrɛ sɔrɔ bolo kan bolo min kɔnɔna na. Les éminents sont en train de dire qu'il y aura un nouvel ordre mondial, mais de quel ordre? Maa kalannenbaw diɲɛ tagabolo dɔnbabaw olu bɛ ka a fɔ ko tagabolo kura ko o bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔ nka o na kɛ tagabolo kura jumɛn ye. C'est utile, je n'en sais rien, je ne peux pas le penser, je ne suis pas un penseur ni un. N t'a dɔn kɔni tagabolo kura min kɔni ko dɔn ka d'a kan ne tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni a bɛ miiri diɲɛ tagabolobaw la.
Mais en réalité, quand j'ai vu l'intitulé, nga tuma min na nane ni lajɛ in sigikun lajɛ on parle de femmes, paix, sécurité, développement. kuma bɛ kɛ musow ko la hɛrɛ ko la lakana ani yiriwali ko la. Oui, j'aimerais bien que ça soit ainsi. awɔ a ka di ne ye a fɔra cogo min na a ka kɛ ten. Mais de quelle paix parle-t-on? nga kuma bɛ ka kɛ hɛrɛ jumɛn de ko la? Et de quelle sécurité et de quel développement? kuma bɛ ka kɛ lakana jumɛn de ko la? kuma bɛ ka kɛ yiriwali jumɛn de ko la? Dans une situation où, lahalaya kɔnɔna na lahalaya min particulièrement pour le Mali, jɔn joona Mali yɛrɛ ta fan fɛ. je vais parler du Mali aujourd'hui. n b'a fɛ ka kuma Mali de ko la bi. Parlons de cela aujourd'hui. ka kuma o ko la bi. Pendant que le peuple malien pris en otage o wagati kelen kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔdenw olu lakoronen do k'u to yɔrɔ kelen. par des gouvernements arrogants. o kɛra fangaw fɛ fanga minnu ni u siri tigɛlen do. Je dis bien arrogants. n bɛ segin a kan tuguni fanga siri tigɛlenw. Et la communauté internationale, par leur orgueil, ani diɲɛ siligɛnya ni mɔgɔw ka tɔn olu ka yɛrɛ bonya fɛ u ka kuncɛbaya fɛ. pense que le peuple malien doit rester dans cette situation. o b'a miiri k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔdenw ka kan ka to nin bolo in kan. Mourir à petit feu. ka sa dɔɔni dɔɔni. Assailli par la famine. kɔngɔ kɛlen ka dankari kɛ a la ka seko ban. Par l'insécurité. lakanabaliya kɛlen ka dankari kɛ a la. Par le djihadisme qu'on n'arrive pas à contrôler. jahadiko min n'o kɛlen bɛ ka dankari kɛ a la ni dɛsɛ kɛlen bɛ ka o koron ka o ko kunbɛn. On ne cherche pas une solution. fɛɛrɛ tɛ ka ɲini a ko la. La communauté internationale est dans son orgueil. diɲɛ siligɛnna ni tɔn o bɛ a ka kuncɛbaya kɔnɔ a ka yɛrɛ bonya kɔnɔ. Nous sommes dans notre arrogance. an bɛ an ka siritigɛlenya kɔnɔ. Et le peuple est en train de mourir. ani jamana kɔnɔdenw bɛ a la ka sa. Vous venez parler de paix, de sécurité et de quoi ici? aw bɛna ka na kuma hɛrɛ ani lakana ani fɛn jumɛn de ko la yan? De quelle paix s'agit-il? hɛrɛ jumɛn de ko don? Je le lui ai dit, je ne vais pas parler. n ye a fɔ a ɲɛna ko n tɛna na kuma. Si vous me faites parler, nka n'a ye na kuma. ben si je dois répondre demain, on va aller ensemble. nka n'a kɛra k'a fɔ ko sini ko n ka kan ka taa jaabili kɛ fan wɛrɛ fɛ nin kuma ninnu ko la ne n'aw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ dɛ. C'est vous qui m'avez dit de parler, je dis que je ne parlerai pas parce que j'ai quelque chose sur le cœur. aw de y'a fɔ n ɲɛna ko n ka kuma wa n tun y'a fɔ aw ɲɛna ko n tɛna na kuma ka d'a kan fɛn dɔ bɛ n dusukun de kan. Je ne comprends pas l'attitude et de la communauté internationale. ne tɛ ka diɲɛ sirika ni mɔgɔw ka tɔn a ka tagabolo n tɛ k'a faamuya n tɛ k'u jogo faamuya. Dans leur orgueil, pour dire que nous avons dit ceci, il le faut. u ka yɛrɛ bonya u ka kuncɛbaya kɔnɔna na walasa k'a fɔ an tun ye a fɔ tan wajibi don f'a ka kɛ tan. Des élections, de ceci, de cela. kalataw dɛ nin ka kɛ tan dɛ nin ka kɛ tan dɛ. Mais le béaba du droit de l'homme, nka adamadenw ka josariya yɛrɛ daminɛlan ye fɛn min ye. c'est d'abord le droit à l'existence. o de ye josariya min bɛ tali kɛ fɔlɔ ɲɛnamaya yɛrɛ la. Mais le peuple malien aujourd'hui nka Mali jamana kɔnɔdenw bi est menacé dans son existence. dankari kɛlen don ale la ka ɲɛnamaya de kɔnɔna na. Ben, on est là en train de surenchère. an bɛ yan namarakow ni karabukow de la. Et faire des choses sur... ka kow ta k'u don ɲɔgɔn kɔnɔ. Sur quand est-ce qu'il faut faire des élections, quand il ne faut pas le faire. k'a fɔ de ko an kan ka kalata kɛ wagati jumɛn na an man kan ka kɛ wagati jumɛn na. 18 mois, 20 mois. kalo 18 dɛ kalo 20 dɛ. 30 mois, mais écoutez. kalo 30 dɛ a y'aw jɔ sa a ye lamɛnni kɛ. Respectez un peu ce peuple. a ye ni jamana kɔnɔdenw kɔni bonya dɔɔni sa. C'est pour cela que j'ai parlé de l'arrogance de nos dirigeants. Je le dirai ici. o de kama ne kumana an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ka siritigɛlenya kan wa n bɛ segin o de kan yan. Je peux sortir, ils vont m'interpeller, mais je le dirai, leur arrogance. n bɛ se ka bɔ u bɛ se ka n wele ka n minɛ nka n bɛna fɔ u ka siritigɛlenya. Et l'orgueil de la communauté internationale, c'est le peuple malien qui est en train de payer ça. ani diɲɛ siranya ni mɔgɔw ka tɔn u ka yɛrɛ bonya u ka kuncɛbaya Mali jamana kɔnɔdenw de bɛ ko o sara olu nɔ na. C'est extrêmement grave. nin kɔni ka jugu fo k'a dama tɛmɛ. C'est extrêmement grave. a ka jugu fo k'a dama tɛmɛ. Une classe politique moribonde. Politigitɔnw bɛ nimakara la. Qui ne bouge pas, qui n'existe plus.
mais ni ateka bo anona ateyere. Une société civile qui a cessé d'exister, il faut le dire. Sigida ton tiere la kagan ka fo olu re nyanamaya dabla chien kelen. Et aujourd'hui, on est trimballé, le peuple, entre des gens qui veulent une transition indéfinie, des gens qui ont des principes. Wa jamana kono den olu do be don la loso la sali ani trentremali kono nana. Mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu ni o dɔw bɛ yen olu bɛ furancɛla fanga fɛ furancɛla fanga min ni dan t'a la ni wagati ma sigi a la ani mɔgɔ minnu ni tagabolo bɛ olu la. Ces principes, c'est pour le peuple, c'est pour leur bien-être. Nka o tagabolo ninnu o ye jamana kɔnɔdenw de ta ye o bɛ dabɔ u ka hɛrɛ de kama. Si au nom de ces principes, n'a kɛra k'a fɔ ko o tagabolo u tɔgɔ la. Le peuple malien, l'Afrique entière doit assister à sa destruction, à son effondrement, sans lever le petit doigt. Ko Mali jamana kɔnɔdenw farafina kuru kara ko olu de ka kan ka i sigi ka u yɛrɛ tiɲɛtɔ lajɛ ka u firitɔ lajɛ ka taa sɔrɔ hali u ma u bolokɔni den kelen kɔrɔta. Je crois que l'histoire retiendra ça. M'a miiri k'a fɔ o na to tariku kɔnɔna na o na to dɔfɔ kɔnɔ. Je vous remercie. N bɛ aw fo. Lamɛnbaaw n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na nin tun ye Imam Mamu Diko ye. Ɲɔgɔnkunbɛnba min tɔgɔ dalen don Bamako la n'o ye Forum de Bamako ye o ta ko 22nan. Nin tun ye ale ye o kɛnɛ kan. A tun bɛ ta ka a ɲɛsin fɛn min ma o ye musolakaw hɛrɛ lakana ani yiriwali. Forum min kofɔlen filɛ nin ye mais kalo tile 26, 27, 28, 20 ani 22 Hôtel Azalaï la n'o ye dunanjigiso ye Bamako. Ka kunnafoni lase aw ma Baraku Bokum an bɛ aw fo.